Julabugu la an ni président André le nana an bɛ taa Vieux Sumaworo ka sanbɛ na bi ye Julabugu ye mɔbili nin bɛɛ nana ka na président accueillir quoi voilà Aja Soumaïli Congo voilà. Non, c'est là-bas. Si vous voulez, je vais t'appeler. Voilà, no André, ¿cómo la te veo? Ibe do Adama Kungwa. Ibe te ki kungolo la boko fe no? Ah? Ibe to la te beta kwa ibe andele. Voilà. Ibe. Voilà na. Era mo do jo ya do. André Traoré. Ah, te ve. C'est bon. Voilà, si vous voulez, et dans un jour, si vous avez du boulot, ouais, ouais. Il est bon. Le 7 à Abidjan. Ok. Ouais, c'est le président André. Voilà, il vient d'arriver. C'est la qui est là.
sɔgɔ.
Nico. Madinah.
Ni asira yɔrɔ nana. Ita sɔgɔ ini ko ani bɛnani ta bi kɔnɔ an bɛ jurabugu la vieux Sumaworo fɛ. Wala TV ka daminɛ 8h fɔ 6h du matin. Ani cɛbakɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Président nana sisan. A kuma tɛ kɛ.
André, you got for me.